Mina se yɔrɔ ni min ma n fɛ denmisɛnw ka kɛ ten n fɛ n ka karamɔgɔw ka kɛ ten ni karamɔgɔ ma kɛ ten tant pis pour toi wallahi i dɔgɔyalen bi sa kɛnɛ kan i sago sɔrɔ Allahu akbar Kulibali foyi tɛ Ansaru ma min kɛ ne siga t'a la Ansaru ye so jɔ n ye Segu yan an filɛ o kɔnɔ Ansaru ye so jɔ n ye Paris o bɛ yen Ansaru ye so jɔ n ye Amérique o bɛ yen Ansaru ye so jɔ n ye abayininw ka dugu la Italie Espagne o bɛ yen u ye so jɔ n ye Italie o bɛ yen Abidjan u ye so jɔ n ye o bɛ yen Gabon u ye so jɔ n ye Sénégal u ye so jɔ n ye Burkina o ye palais ye Ansaru y'a seko bɛɛ kɛ ne ye o kɛra kɛnɛ kan Ala k'u sara amin mais président international a sigilen a bɛ kɛnɛ kan yan kabini Ala k'an da ne ma dɔrɔmɛ ɲini u fɛ sigei Zamzam a ma kɛ o Allahu akbar ayi non Ansaru ye Ansaru ye mais Haidara ye kabini Ala k'an da ne m'a fɔ a ye dɔrɔmɛ kɛ k'an dɛmɛ sigei Zamzam yu oui ne ka foro bɛ n bolo o b'i bolo a bɛ kɛ karamɔgɔ min na ne tɛ dɛ Allahu akbar min filɛ o ɲɛfɛ baarakɛden de don baarakɛden Allahu akbar travail pour moi kɛnɛ kan ne fa nana n to kalan na Sogonikɔ ne somɔgɔw bɛ Bamako o ɲɔgɔn tɛ hali tamani bi mais ne ye duloki bɔ de ka baaradenya kɛ Allahu akbar ka sɛnɛ kɛ sara la Allahu akbar an kun bɛ bɔ an wolofana nɔfɛ yala a b'a ka kalanden dɔ ye mɔgɔw bɛ si so kɔnɔ garibu mɔgɔ 10 mɔgɔ 20 ne ko ne tɛ sɔn nin ma ne ye so dɔ ye ne ko sotigi ma ko nin ye joli ye ko 1000 fara maliyɛn 1000 kalo la ko ne bɛ nin ta bɛɛ kabako ye i bɛ nin bɔ min i bɛ nin bɔ min an kana mɔgɔw t'a ɲɛdɔn ne ye duloki bɔ k'a kɛru forotigi dɔ b'an kɛrɛfɛ ko Basamba ne nana Basamba yɔrɔ la n ko i bɛ baarakɛden ta wa a ye ne ye min k'a jɔ la ne kun ka koloma ka misɛn dɔɔnin a ko e bɛ se ka ci kɛ n ko ye cikɛ da ye mais o y'a sɔrɔ anw ka dugu la anw ti ci kɛ anw bɛ maloforo de sɛnɛ o tuma anw faw maloforo de b'u bolo anw ti sɛnɛ yɛrɛ i n'a fɔ ɲɔ sɛnɛ ni daba ye anw ma deli o la ne delila ko dɔ cɛ Basamba ye ne ta an kana mɔgɔ ne ye daba sama fo ka Basamba nimisi wasa a ma tɛmɛ tile 2 kan ne tilala ka kɛ patron ye parce que Basamba bɛ bɔ Bamakɔ ka na Sogonikɔ de i n'a fɔ Bamakɔ Ɲarela ni fɛngɛ ninnu ale b'i yen de mais anw bɛ fɔ Sogonikɔ Bamako de bon ne de tun bɛ papier ta kalanden minnu bɛ don baara la k'u tɔgɔ sɛbɛn alors Basamba mana taa dimanche o dimanche a bɛna kalandenw ka wari di ne ma min ye baara kɛ n bɛ bɛɛ ka sara d'i ma ne yɛrɛ kɛra patron u bɛ na Basumana n ko hakili sigi ne kɛra patron ba ye fo a ka dɔn cɛ ye cɛ de ye k'i yɛrɛ dɔgɔya walima diyagoya mɔriya ni maabaya ti fɛ Haidara min filɛ si ça ne va pas ne ka n b'a bɔ k'a kɛru n bɛ balo bilahi ne ka daba bɛ balo k'i yɛrɛ ma dɔgɔya adamaden dɔ ye kabini wolola Ala m'o kɛ oui an ka Ansaru fila cɛ n'a muso bɛɛ kabini Ala ka ne da ne kun ko ma fɔ a dɔ ye cɛ de ne fɛ ka nin de fɔ n ka karamɔgɔw ka kɛ tan quoi n'i ye min sɔrɔ u bolo Ala fo i ka dugawu k'u ye n'i ma fɛn sɔrɔ o k'a sɔrɔ i yɛrɛ bɛ se ka dɔ kɛ cɛ bi ten de e ka cɛ siri mɔgɔ la i ta tiɲɛna ne ka foro bɛ yen Ansaru ye ne ka foro sɔrɔ n bolo dɛ